misli aynu. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على الذي فاق النبيين في خلق وفي خلق، ولم يدانوه في علم ولا كرم، وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. An balima Cherifla TV lajɛbaaw, n b'aw bɛɛ lajɛlen fo ni silamɛya ka foli n'o ye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. An seginna ka na ɲɔgɔn sɔrɔ an ka diinɛ baro kɛnɛ kan, diinɛ baro min ye jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen Cherifla TV la, ka wuli ka se karamɔgɔw ma ani ka karamɔgɔw bisimila walasa ka baro kɛ diinɛ kunnafoni dɔ kan. Bi an kɛlen bɛ ka an karamɔgɔba dɔ bisimila an ka jɛmukan in kɛnɛ kan, n'o ye a Sheikh Muhamadul Habib Jire. A Sheikh Muhamadul Habib Jire, diinɛ karamɔgɔ don, wajulikɛla don, maa faamuyalen don, maa kalannen don. Tuma dɔ la, hali ni ale ka yeli man ca, nin bɛ n'a siɲɛ fɔlɔ an ka kɛnɛ in kan nɔ, diinɛ baro kɛnɛ kan, nka n'a ka cɛkɔrɔba tɔgɔ fɔra diinɛ bunakun kan jamana in kɔnɔna la, maa don, maa min dagalen tɛ, ka sababu kɛ n'i ko ko Abdulaziz Jire Segu wajulu bunakun kan, a dɔnbagaw b'a dɔn. Minnu ye wajulu kɔrɔ lamɛnbagaw ye, minnu ye wajulukɛla kɔrɔ lamɛnnaw ye jamana in kɔnɔ, olu bɛ Abdulaziz Jire dɔn. Abdulaziz Jire, o denkɛ de don. An n'ale de bɛna jɛ ka baro kɛ ɲɔgɔn fɛ bi an ka diinɛ kunnafoni dɔ la. Nka yanni an ka don an ka baro kɔnɔna la, an b'a fɔ an karamɔgɔ ye k'a bisimila. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. An karamɔgɔ, i bisimila an ka kumalaseso kɔnɔ, n'o ye Cherifla kumalaseso kɔnɔna ye. An bɛ fɛ ka baro kɛ fɛn min kan bi, o ye alakira Muhamadu ye, sallallahu alaihi wa sallam. A ma mɛn kosɛbɛ, an bɔra mawuludu waatiw la, an ni karamɔgɔ caman ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kɔnɔna la ani jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen na, an kumana alakira ka jogo kan ani alakira ka bonya yɛrɛ kan, sallallahu alaihi wa sallam. Nka an ye kuma fɛn fɛn kɛ alakira kan, o ye alakira yɛrɛ a kanubagaw, n'o ye diinɛ dɔnnikɛlaw, silamɛya diinɛ kɛrɛnkɛrɛnya la, olu ye min fɔ alakira kan, sallallahu alaihi wa sallam. Nka an ka jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko ja maa wɛrɛw fana kumana alakira kan, minnu tɛ silamɛw yɛrɛ ye, minnu mago tɛ silamɛya yɛrɛ la, nka u ye alakira yɛrɛ ka tariku ta k'a lajɛ, k'a kalan, k'a dɔn maa fasɔn jumɛn don, olu ye kuma dɔw fɔ a kan. An bɛ fɛ bi i k'i da don o dɔw la, silamɛya minnu yɛrɛ tɛ diinɛ, silamɛya diinɛ la, olu dɔw ye mun fɔ alakira la, sallallahu alaihi wa Fanaqulu a'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim. An karamɔgɔ ye kuma min fɔ, a diyara an ye. Nka diɲɛ ko o ko, n'i b'a daminɛ ni Ala ko don, i bɛ sitanɛ gɛn ka bɔ i ka kɛnɛ kan. Sitanɛ nayɔrɔ tɛ sa, mɛ i b'a gɛn. I b'a gɛn jɔni fɛ? Masa min bɛ yen, n'ale de ye mɛnnibaa ye, n'ale Ala de ye dɔnnibaa ye. O tuma an b'an ka dɛmɛ ɲini ale fɛ, k'an ka tanga ɲini ale Ala fɛ, a k'an kisi sitanɛ tɔɔrɔ ma. Sitanɛ min bɛ yen, ale de bɛ kɛ sababu ye ka muso n'a cɛ furu sa. Sitanɛ min bɛ yen, ale de bɛ du dumanw fara. Sitanɛ min bɛ yen, ale de bɛ adamaden nɛgɛ k'i ka juru don i yɛrɛ kan na. N'i ye juru don i yɛrɛ kan na, i bɛ sɔrɔ ka nimisa. O tuma donc, yarabi, Ala k'an kisi sitanɛ tɔɔrɔ la an ka nin sigi in na. Fanaqul bisimilahi rahman rahim. An b'an sinsin na Alahu taala tɔgɔ barikama ye. Arahmani, ale de ye diɲɛ hinɛ lɔkɔlen tigi ye. N y'o f'i ye, a ka ca. Diɲɛ hinɛ lɔkɔlen, o ye hinɛ fu de ye. A b'a di silama ma, a b'a di kafiri ma, a b'a di denmisɛnnin ma. O tuma n'Ala y'a kɛ ko Ala y'a hinɛ dɔ d'i ma, i k'a to i ni mɔgɔw ka ɲa na. O kɛra baarakɛyɔrɔ ye o, o kɛra i ka du kɔnɔna ye o, parce que i yɛrɛ y'a ye, a ka ca, mɔgɔw bɛ sa k'u ka misi caman to sizan na, mɔgɔw bɛ sa ka wari caman to banki la. A i bɛ tila ka fan dɔ in fana lajɛ, mɔgɔ yɛrɛ nafolo min b'e bolo, a bɛ ban, walima saga minnu b'i bolo, a bɛ ban, ka tila ka nasɔngɔ deli mɔgɔw fɛ. Ma diɲɛ hinɛ ye hinɛ fu de ye. Arahim, Ala de ye lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen tigi ye. N y'o fana f'i ye, a ka ca. Lahara hinɛ in, a y'o dabɔ alisilamɛw de kama, alisilamɛ minnu ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah. O fana, maa minnu bɛ yen, u sunna ka seli, ka Ala ka kow kɛ, ka bangebaa barika ɲiniw kɛ, ka kow tɔgɔtɔ, o tuma lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛn, o y'olu ta ye. O tuma diinɛ baro in kɔni, ne b'a f'i ye ko haza dinuna, nin y'anw ka diinɛ ye, wa haza nabiyuna, nin y'anw ka nabi ɲuman ye, muhammadun rasulullah, Muhammadu Ala ka ciden ye. Ya himmata sheikh ahdiri lana fi hadha almahdari walita'tifi bi nazratin ta'ti lana bi zafari. Ala sallallahu alaihi wasallam ani Ala kira sallallahu alaihi wasallam, a y'a jira an na k'a fɔ ni ko o ko bɛ yen, n'i bɛn'o daminɛ, Ala yɛrɛ y'o de wajibiya a yɛrɛ kan. Ala ye mun fɔ? Inna Allaha bada amran bi nafsihi summa sanna bihi almalaika wa salasakum bi ayyuhal jinni wal ins. Baara dɔw bɛ yen nɔ, i n'a fɔ komi sun, Ala tɛ sun, i n'a fɔ ko seli, Ala tɛ seli, jaga bɔli, Ala tɛ jaga bɔ, nka ka sɔli Ala kira kan, Ala y'o kɛ ale yɛrɛ la, ka mɛlɛkɛw k'a filanan ye, anw jinɛ n'a adamadenw k'anw k'a sabanan ye. O tuma an b'a fɔ ko alahuma sɔli ala sayyidina muhammadin alfatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaka nasiri alhaqi bilhaqi wal hadi ila siratika almustaqimi. Wa ala alihi haka kadiri wa miqdari lazim. Kuma ko dafara, an ye sɔli kɛ nabi ɲumanba in kan. An kɛlen ko ka tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ sitanɛ in tɔɔrɔ ma. An bɛna mun f'i ye? Alakira ko de don. An bɛ sa alakira ko in na. Wallahi, anw ka diɲɛ latigɛ n'an ka lahara latigɛ, alakira ko don. Ya Mustafa, qabla nash'ati adami wal kawn lam tuftah lahu ighlaqu, ayarumu makhluqun sana'aka ba'dama asna ala akhlaqika al khallaqu. Ay alakira Muhammadu, Ala min ye e sugandi ka kɔn an fa Adama dali ɲɛ, o y'a sɔrɔ diɲɛ yɛrɛ ma dayɛlɛ. Ma adamadenw b'a ɲini ani danfɛnw, olu b'a ɲini k'u bɛ alakira tanu de wa? Ala min ye dali masaba in ye, wara ko o kɛlen ko k'e tanu. Dammal ilahu isma nabiyyi lasmihi, subhanallah, wa qala fil khamsi al muazzin ashhadu. Ma Ala ye mun kɛ? Ala ye alakira tɔgɔ fara ale yɛrɛ Ala tɔgɔ kan misiri wele la siɲɛ 5. Misiri welela b'a fɔ tuma bɛɛ ko ashhadu anna Muhammad rasulullah. O min b'a la ka fɔ misiri welela fɛ, a kana k'e kɔnɔ k'aw ka misiri dama don. N'i ye jamanaw ni jamanaw lajɛ, i b'a sɔrɔ lɛri 2 bɛ Mali ni Faransi cɛ, i b'a sɔrɔ lɛri 4 bɛ Mali ni arabu jamana dɔ cɛ, i b'a sɔrɔ lɛri hakɛ dɔ bɛ jamana dɔ ni jamana dɔ cɛ. I b'a sɔrɔ ka taga Tumutu, an kɔrɔ, an kɔrɔ yan, ni Tumutu ye fitiri wele ko sun tigɛra, o tuma fo miniti 30 Bamakɔkaw bɛna tigɛ. O miniti 30 kɔnɔna na, dugu minnu bɛ yen n'o ye Mɔtiw ye, ani ka na fo ka na se fo Segu ninnu ma, olu fana ta b'o wele o kɔnɔ. Donc o b'a jira k'a fɔ ashhadu anna Muhammad rasulullah, a b'a la k'a fɔ 24 heures kɔnɔ, a ma tigɛ. N'i taara Venezuela, i b'a sɔrɔ u b'a la ka ashhadu anna rasulullah fɔ. N'i taara Téhéran, n'i taara jamana o jamana na, i b'a sɔrɔ misiri b'a la ka wele yen nɔ. O tuma o b'a jira k'a fɔ ko Ala de ye Ala kira yɛrɛ tɔgɔ fara a tɔgɔ kan. Wa shakka lahu min ismihi liyujillahu, a y'ale tɔgɔ in kɔrɔta k'a ti ka bɔ ale tɔgɔ la. Fazulu arshi mahmudun, larushi masa n'o ye Ala ye, o tɔgɔ ko Mahamudu de. Wa haza Muhammadu, nin tɔgɔ ko Muhammad. O tuma nin kuma in ye kuma daminɛ de ye k'a jirala k'a fɔ alakira kanubaa minnu bɛ yen, alakira dɔnbaa minnu bɛ yen, dɔnni cɛba minnu bɛ yen, komi n'a fɔ Mahamudu Abbas Akad, ninnu bɛɛ ye kitabubaw de dilan alakira la. A ye kitabu min dilan, a tɔgɔ ye di? A tɔgɔ ye ko Abakariyatu Muhammad, alakira ka savanya. Ɔ ne min ye denmisɛnnin ye, ni ne t'i kalan dɔn, ne b'ale dɔnnibaaba in jaabi: alakira ta tɛ savanya ye, alakira ta ye nabiɲumanya ye. A ma da o ma, dɔnnibaaba dɔ fana bɛ yen ko Qadi Iyad, o fana ye kitabuba dɔ dilan alakira kan, parce que n'i bɛ kuma o kuma fɔ, a lasili fɔ mɔgɔw ye. O kitabu in tɔgɔ ko kitabu Shifa. N'i taara ta k'a lajɛ, a kɛma ka kuma fɔ alakira kan, wallahi, ni limaniya ta, a bɛ girin hakili ma. Karamɔgɔba dɔ fana bɛ yen ko alimamu Terimuzi. N'i ye nin fɔ, bɛɛ bɛ nin dɔn, kunfin o kunjɛ o, bɛɛ bɛ nin dɔn. A ye kitabu dilan alakira kan, a kitabu tɔgɔ ko Ashama'il. Dɔ fana bɛ yen ko Ibnul Mulkan. Ibnul Mulkan, ale fana ye kitabu dilan alakira kan, ka alakira ka koba kobaw fɔ. O tuma k'a jirila k'a fɔ ko alakira ko koba de don. O tuma ale y'a ka kitabu min dilan, o tɔgɔ ko Al-Khasa'is. Maa fana ma, Angilɛw ka dɔnnibaaba dɔ fana bɛ yen, ale tɔgɔ ko Thomas Carlyle. O Thomas Carlyle, ale ye kuma fɔ alakira kan k'a jira k'a fɔ ko alakira ko ko mɔgɔw mana sen cogo o cogo, k'i ye dɔnni min dɔn, k'i bɛ dan ye. Thomas Carlyle de y'o fɔ a la. A ma dɔn fana ma, dɔnnibaaba dɔ fana bɛ yen, nka ale ye Zaimu Ruhi ye, ale ye Hindu ka masakɛba ye. Ale de kɛra sababu ye ka Angilɛw gɛn ka b'u ka jamana na. Ale de ye Hindu bɔsi Angilɛw na. Ale tɔgɔ ko Mahatma Gandhi. Ale ko ko wallahi, ko dɔnni min b'ale la, a n'ale ye jateminɛ minnu kɛ, ko alakira mandenw bɛ girin alakira ko la cogo min na, alakira ka sahaba ninnu bɛ alakira fɛ fɛn min na, ko wallahi, ko nin b'a jira k'a fɔ Ala ka kira ye kira yɛrɛ ye, ko dalilu min b'ale bolo ko kiraya don, ko ale kan tɛ kuranɛ ma, kalo tira ye, ale kan d'o ma, mujiza minnu kɛra alakira ye, ko ale kan d'o ma. Mɔgɔw y'u ka girin alakira kan, alakira tun ye fantan ye, mɔgɔw ka girin alakira, alakira tun ye sagagɛnna ye, k'u b'a fɛ fɛn min na, ko wallahi, ko kira de don, ko nabi ɲuman don. O tuma nabi ɲuman yɛrɛ sa, an b'a fɔ de ko inna hadha nabiyuna, wallahi, y'an ka nabi ɲuman ye. Nakala qawmahu min ibadati al-awsan, wa alakira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ale de y'a ka mɔgɔw, n'o ye magangaw ye, a y'u sama ka bɔ bolibato la, ila barri liman, ka taa n'u ye limaniya gwele kan, bada rusukhil wasaniya. O y'a sɔrɔ magan ani magan dafɛlaw ani ka taa bila fo kɔfɛlaw la, o y'a sɔrɔ filankafoya ni bolibato o kun nɔrɔla u dusukun na. Alakira ma dan ma, nakala al-alam min ar-ruqud, alakira ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen ta, ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen ta ka bɔ gɔrɔkɔ kɔnɔ ka taa n'u ye lama lama kɔnɔ. O kɛra cogo di? Tahriru raqaba. Alakira ye mun fɔ? Sariya dɔw bɛ silamɛya kɔnɔ, n'i y'olu sɔsɔ, i bɛ joli bɔ. Sariya dɔw bɛ yen, n'i y'olu sɔsɔ, i bɛ jɔn kan hɔrɔnya. O jɔn ka hɔrɔnya, ka hɔrɔnya min kɛra silamɛya fɛ k'a ta silamɛya daminɛ fo ka na s'a camancɛ ma, wallahi, o de nana ni haraka ye ka adamadenw labila, ka liberté totale di mɔgɔw ma. Alakira ma dan nin fana ma. Ni k'i bɛ alakira ko fɔ, tadbiru shughunil amma, jama bɛɛ lajɛlen ka ko yɛrɛ dilali, n'an k'a ma vie sociale. Alakira ye mun kɛ a taalen Madina? Akha bayna al-muhajirin wal ansar. A ko ansaru ma, n'o ye madinɛkaw ye, muhajiruna, n'o ye magankaw ye, a ko bɛɛ lajɛlen ka kɛ ɲɔgɔn fa ni ɲɔgɔn ba ye. Magankaw y'u bari madinɛkaw la, a dɔw bɛ kasi fo madinɛkɛ dɔw ko wallahi, ni muso fila b'ale fɛ, a bɛ kelen furu sa, silaba dɔ k'o furu min ye maganka ye. Tuma o ye vie sociale min ye, n'i k'i bɛ nin fɔ, i tɛ se k'a fɔ ka s'a dan na. A ma alakira ma d'aw ma. Yawma wadil hajjal aswad, don min na makankaw ye alikaba jɔ, alikaba ye jɔko damadɔ kɛ. Jɔli min kɛra ka bɛn n'alakira tile ye, alakira sɔrɔ sallam, tuma min na n'u ye alikaba jɔ k'a ban, k'u bɛna farafinma in don a la, maa minnu taara Maka, olu b'a dɔn. N'i ye alikaba munumunu, n'i nana s'a ma, i b'i bolo kɔrɔta ani jama bɛɛ. O tuma na makankaw bɛɛ n'a kan ka na joli kɛ so kɔnɔ k'a sigi ko ne cɛ o cɛ de ye fɛn in da, hajara aswadi ta k'a bila a nɔ na, k'u b'o faa k'u ka du ci. O tuma a kɛra fitinɛ ye. Hakilima dɔ b'u la ko a ye sabali, ni mɔgɔ min donna sisan, an b'a fɔ ka jugement k'an ni ɲɔgɔn cɛ. Mɔgɔ yɛrɛ min donna, o kɛra ala kira ye. U yɛrɛ bɛ ko sadikul amin, sadikul amin, danayabaa donna. Ala kira fana ye mun kɛ? Kira kekuma in don, ala kira y'a ka birifini bɔ k'a da, ka farafinma ta ka bila a la. O tuma kabila kelen o kelen ka mɔgɔ kelen kelen wele o bɛɛ la, komi n'a fɔ an ka bi fɔ cogo la, kulubalilakaw, janakaw, samakɛlakaw, hayidaralakaw. O tuma bɛɛ nana fini kun ta ka s'a bila yɔrɔ la. Maa sɔrɔ k'a bolo barikama in ta ka fara don a nɔ na. Bon, o don ni alakira tun m'o kɛ, makankaw tun bɛ ɲɔgɔn faa ka ɲɔgɔn ban. Ma buruda tigi bɛna mun f'i ye? Ansubu ila zatihi ma shita min sharafin, wansubu ila qadrihi ma shita min izami. Wallahi, bonya ko bonya ko ka di ye, o fɔ alakira la, o bɛ alakira la. O kɔrɔta o kɔrɔta ka di ye, o fɔ alakira la, o bɛ alakira la. A ma dan o ma, turukikaw ka dɔnnibaaba dɔ fana bɛ yen, o tɔgɔ ye ko Aziz Mahamudu Hidai wa shahidu alimi asrar. O karamɔgɔkɛ in, dɔnni dogolen minnu bɛ ala fɛ ani ko dogolen minnu bɛ yen, o y'o dɔnni cɛba dɔ ye. O fana ye kuma min fɔ, kuma kɔrɔma don. Maa minnu kalannen don, o de bɛ se k'a faamu kosɛbɛ, hali n'a walawalana fo kalanbaabaw. Ale ye mun fɔ? Ale ko al alamu ibaratun an mir'atin fa kullu shay'in fihi qa'imun bil haqqi. Ko diɲɛ yɛrɛ min filɛ nin ye, ko diɲɛ bɛ n'a fɔ dugalen belebeleba dɔ. O dugalen in, nka jɔlen don ni tiɲɛ ye. Ni mɔgɔ min bɛ taa ɲɛfɛ, i b'a la ka taa ɲɛfɛ. N'i b'a la ka taa kɔfɛ, i bɛ taa kɔfɛ. O tuma a b'a la k'o minnu fɔ ko nka k'o diɲɛ yɛrɛ min filɛ nin ye, fallahu yura daiman min mir'ati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko nka pour que ka ala yɛrɛ ye, ka ala dɔn, o tuma ko dugalen min bɛ ala kira la, ala kira yɛrɛ de ye dugalen ye pour que k'a dɔn. O la ala kira sallallahu alaihi wasallam, n'i ye ninnu fɔ a la, a ɲinw y'a tando, a juguw y'a tando. N'i nan'o fɔ, i bɛ na ni daliluba kelen ye. N'i nana n'o daliluba kelen ye, parce que kitabu dɔ bɛ yen ko alifu mu'jizati rasulillah, kabako kabako, n'an ko tubabukan na ko miracle, maa hakili tɛ se ka don fɛn min na, o ba kelen kɛra ala kira ye. O tuma kelen dama ta dɔrɔn i k'o fɔ, o bɛ wasa. I bɛna mun ta? Alquranul karim, alquranɛba, kalamullah, ala ka kuma don. Arisala tigi o de fɔ, laysa bi makhluqin fayabida, kuranɛ tɛ danfɛn ye. O tuma kuranɛba in kana azama mujiza. O sirifi Musa tɛmɛtɔ don dɔ la kare kɔnɔ, a ye npogotigi dɔ ye. Nin npogotigi in fan b'a yɛrɛ la, npogotigi in cɛ ka ɲi, dawula b'a la. O don, ale de ye an ka bi fɔkɔ la, ale de ye misi ye, a sɔnnen don a yɛrɛ ye. Sirifi Musa tɛmɛtɔ, a ko sirifi Musa don wa? O ko ne don, n denmuso. A ko sirifi Musa, e tɛ ne dɔn wa? Sirifi Musa ko ne m'e dɔn ne den. A ko anw de ye diɲɛ denw ye. Sirifi Musa ko e de ye diɲɛ den ye? Ko sirifi Musa kama ko ala k'i kisi ba tɔɔrɔ la, parce que ko diɲɛ a b'a den de turu a kun kan. Ba tɔ minnu bɛ yen, a kɛra saga ye o, a kɛra misi o, a kɛra fɛn ye o, o b'a den gɛrɛ la, a t'a den fa. Ko ala k'i kisi ba tɔɔrɔ la. O ma tɛmɛ san 2 kan, bana nana npogotigi in minɛ a musoya la, ka bana juguya, ka bana juguya. U y'a ta ka bɔ du kɔnɔ ka n'a bila kare kɔnɔna na, ka karani ko la da la, mɔgɔ tɛ se ka gɛrɛ a la, a kasa bɔra. O tuma don dɔ la tuguni, sirifi Musa tɛmɛtɔ, denmuso ko sirifi Musa, dugawu k'an ye, dugawu k'an ye. Npogotigi y'i fofo ka bɔ ka n'i da sirada la. A ko sirifi Musa, e ma ne dɔn wa? Sirifi Musa ko n den, ne m'e dɔn dɛ. A ko npogotigi min k'i ma salan ko k'olu de ye diɲɛ denw ye, k'o den ne kɛra tan. Sirifi Musa ko nin y'i ba bolo. Adamaden, wallahi, kuranɛ bɛ fɛn o fɛn fɔ mɔgɔ ye nahayu la, n'o y'i kan'a kɛ ye, walima a bɛ min fɔ mɔgɔ ye amuru la, ko a ye nin kɛ, wallahi, n'i ma k'i bɛ nimisa a la. O tuma kuranɛ in, a ma dan o ma. N bɛna ala kira yɛrɛ tile sallallahu alaihi wasallam, nasara dɔ tun bɛ yen, a donna silamɛya la, ale tun bɛ wahayu sɛbɛn ala kira fɛ. A nana muruti ka bɔ silamɛya la, ka tila ka taa kumalankolon fɔ ala kira ma, ko ala kira ko kunfin don, ko dɔnnibaa tɛ. O tuma ko ale bɛ nin kuma ninnu fɔ de parce que ko ala kira de t'a dɔn, ko ale b'a dɔn. Fa akhbaru nabiyya sallallahu alaihi wasallam, u nana ka na kuma in fɔ ala kira ye. Ala kira y'a kun biri sangani. Ala kira ye mun fɔ? Ala kira ko allahumma ja'alhu aya. A ko ala, cɛ in kɛ kabako ye. O ma tɛmɛ dɔgɔkun kɛ, bana ye cɛ minɛ, cɛ in sara. A sara min kɛ, u ye dingɛ sen k'a su don. U y'a su don, dugu jɛra, kaburu y'a seri ka bɔ. U ko haza min amal muhammadin wa atba'u, ko nin ye ala kira n'a ka mɔgɔw ka baara ye. U ye dingɛ sen tuguni ka cɛ su don, dugu jɛra min kɛ, kaburu y'a seri ka bɔ. Ko haza min amal atba'i muhammadin, ko nin Muhammadu ka baaraw ye. Fa amaku, u ye dingɛ sen k'a dunya kosɛbɛ ka cɛ su don, dugu jɛra, kaburu y'a seri ka bɔ. U y'u kɔnɔ ko wallahi, ko nin ye ala yɛrɛ ka baara ye. O tuma cɛ su dalen tora yen. taftahul kilabu rijlaiha wa tabulu alayhi. Ma su dalen tolilen, olu tɛmɛtɔ b'u sen kɔrɔta ka ɲɛgɛnɛ k'a kan. Mun y'a s'a ma? Ala kira labatobaliya. Mun y'a s'a ma? A ye kuranɛ min fiɲɛya. Fakad tunkiru al-aynu daw ash-shamsi min ramadi wa yunkiru al-famu ta'ama al-ma'i min saqami. N bɛ min f'o la, adamadennin dɔw bɛ yen, n'a y'a sɔrɔ ko ɲɛdimi b'e la, e min ɲɛ b'e dimi, e de bɛ tile ye ko tile ko buranga b'a la, parce que nin ye walijuw ka thème de ye. Walijuw ka taa maa tɔw ɲɛ sanfɛ, walijuw ka taa maa tɔw ɲɛ faamu na, walijuw ka surunya Ala la surunya yɛrɛ la. Nin y'o yɔrɔ baabu de ye, k'a jira k'a fɔ ni e de ɲɛ b'i dimi, e bɛ se ka tile k'a fɔ ko nbunda b'a la, walima n'a y'a sɔrɔ ko dadimi b'e la, ne ye ji duman k'i da kɔnɔ, e b'a fɔ ko ji in ka ko min ye ji in bɛ taa. Ma walijuw kɛmɛ k'a lajɛ lajɛla min fɛ, ma fa'alahul jalilu fa huwal jamilu. O tuma n'Ala ye min kɛ, o tuma o de don. A ma dan o ma, n bɛna kuranɛ nafa dɔ fana f'i ye, k'a jira ko kuranɛ ye mujiza ye, kuranɛ ye kabako ye, maa dɛsɛ ko don. Dɔnnibaaba dɔ bɛ yen, o ye aliman ye, o ye alimanw ka cɛbɔ ye, o tɔgɔ ko Gutenberg. O Gutenberg, mɔgɔ fɔlɔ min ye tapelikɛ machine dilan dunuya kɔnɔ, o de y'ale ye. A ye tapelikɛ machine dilan min kɛ, kuma o kɛra, kitabuw dilanla, dɔnni warala, journaliw sɛbɛnna. Ɔ, an bɛ don min na komi bi, Ala kira fana ka tapelikɛ machine bɛ yen. O n'i y'a jigin k'a lajɛ, kuranɛ bɛ yen. Gutenberg ta, i bɛ papier de don a la ka frappe k'a la. Ala kira ta t'o ye. O Ala kira ta, o bɛ cɛw kɔgɔdisi la, denmisɛnnin jinini san 17, centre Hamdalayi la, compétition ninnu na, n'i y'a ɲininka ko e ye sura jumɛn durusi, a b'a f'i ye ko ne kɛlen bɛ ka kuranɛ bɛɛ durusi, a bɛɛ durusilen don a fɛ. N'i taara Allemagne, i bɛ taa denmisɛnninw sɔrɔ yen, kuranɛ bɛɛ durusi b'a fɛ. Cɛkɔrɔba san 80, komi n'a Mutawali Sharawi rahimahullah, Ala ka hinɛ nin dɔnnibaaba in, kuranɛ bɛɛ b'a kunkolo la. Jamil Ratib, hali bi o bɛ diɲɛ na, kuranɛ bɛɛ b'a kunkolo la. N'i taara Bosow ka dugu la, i taa denmisɛnnin sɔrɔ yen, kuranɛ b'a kunkolo la. I taara diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, 2014, alimamusonin dɔ de kɛra première ye kuranɛ hifuzu la, kuranɛ durusili la. Fana b'a jira ko kuranɛ ka kabako, a tɛ se ka ban. Gutenberg ta in, ni machine b'a taper, Ala kira ta de, machine min don, a bɛ kɔgɔdisi yɛrɛ la, a b'a taper a ka siɲɛ kelen, o tuma a t'i jɛngɛ, a t'a bila. Ala kira sallallahu alaihi wasallam, ni k'i b'a ka ko fɔ, i b'a ye ka taa fɔ tuguni ko leilata maulidihi sharif, Ala kira ka bangeniba in don, irtaja iwanu Kisra, Kisra ka palais a yɛrɛ yɛrɛ la, Ala kira na don, k'a jira ka ko kotigi na kuma sera, a yɛrɛ yɛrɛ la. A ma dan o ma, fasakatat minhu arba asharata shurfa, finɛtiri 14 bunna ka bɔ a la. Aa, mɔgɔw ko ko nin ye ko dɔ ye bi. A ma dan o ma, Ala kira bangedon su, hamatat anfasu nar faris, farisakaw ka tasuma in, o ni dungana. O tasuma jumɛn ye? Sani Ala kira kun ka na, olu tun bɛ tasuma de bato. O dugu yɛrɛ ye dugu jumɛn ye? An b'a fɔ a dugu ma bi ko Iran, a capitale ye Téhéran ye. O tun bɛ tasuma bato san 1000, tasuma in ma sa. Ala kira nana don min fajiri fɛ, tasuma in sara, k'a jira k'a fɔ ko kotigi nana. A ma dan o ma, wa sa'at sawata i sawata adghadat buhayratuha wa radda wariduha bil ghaizi hina zami. Sawata ko ka kɔni ji, o fana jara a don. A jara cogo di? Tuma min na n'u ye ciden ci k'a ka taa ji ta, o y'a sɔrɔ kɔni ji jara, a dusu kasilen sigira. Maa mana taa sɔrɔ k'e ye muharidu de ye an ka bi tile in na, ma zala fi asrina al yawm unasun min jumlati abi jahal wa abi salul al khadraji wa asib wa'ila wa utuba. O mɔgɔ caman bi hali an ka tile la, n'i ye mawuludu ko f'u ye, walima i ye ko ko f'u ye, u b'o ko nangaro ka taa sɔrɔ la ko yɛrɛ tɛ se ka taa fiyewu n'Ala kira tɛ. N'i ye maa min y'a contre la, kana dimi, kana kɛlɛ k'a fɛ. Ala kira jugu don, Ala kira jugu dun, o kɔtigɛlen don. Ni ma ni kisi bɛ Ala kira ma. Alisilamɛw, alisilamɛw, nin b'a jira mɔgɔ la k'a fɔ Ala kira ko tulonkɛ tɛ. N bɛna kunkurunin fana f'i ye, n bɛna kunkurunin fana f'i ye. Yuwaddihu lana rasulullah sallallahu alaihi wasallam haza dinuna haza nabiyuna Muhammad. Ala kira ye mun fɔ? Anna al ashikina lahu wa muhibbihi sayastamirruna ila qiyami sa'a. Mɔgɔ minnu bɛ Ala kira ko in na, n'o ye anw ye, Ala kira y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam ko an bɛna to o de la. Ala kira ko a kanu tɛ dabila, parce que kanu ye kanu min ye, a kanu bɛ bɔ Ala yɛrɛ de yɔrɔ ka na don jɔn dusukun na. O tuma Ala kira nana mun fɔ? Ko min ashaddi ummati li hubban unasun yakununa min ba'di yawaddu ahadun law ra'ani bi ahli wa mali. Ala kira ka kuma ye kumaba ye. Ko ni ale Ala kira kanuma minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ, fo ka taa bila anw kɔfɛ mɔgɔw la, n'anw ye 2017 mɔgɔw ye, ko i bɛ taa sɔrɔ jarabi minnu b'anw na Ala kira ko la, ko wallahi hali n'i ka nafolo bɛɛ lajɛlen bɛ taa pour que i ka Ala kira ye, walima k'i ka du bɛɛ feere k'i Ala kira ye, ko i b'o mɔgɔ bɔgɔden sɔrɔ. An b'a fɔ ko ɔhɔ, o mɔgɔ bɔgɔden bɛ yen. Hazihi almahabba wa haza alishq kana tafuqu kull alhudud alalam. O tuma o kanu, Ala kira ko kanu yɛrɛ, a ye dan bɛɛ lajɛlen sago. Masiba masiba bɛ, a y'o bɛɛ sago. A misali suruma dɔ ye jumɛn ye? Seydina Bilal, don min na o y'a minɛ k'a siri ka taa da tile bilen kɔrɔ, ka farakuru d'a kan, hali a tɛ se ka kuma bilen, a b'a bolo kɛ tan ko ahadun. ahadun. O tuma o b'a jira k'a fɔ ni e taara fɔ Bilal ma ko n bɛ 20 milliards d'i ma alakira ko in k'o to yen, a bɛna fɔ i ko 20 milliards tɛ foyi ye. Kana da o ma. Dɔ fana bɛ yen ko Abudulayi bun Zeyid. Abudulayi bun Zeyid a sabatila a yɔrɔ don min na, ni denmisɛnnin bolila ka taa fɔ a ye kungo kɔnɔ foro la ko a ko alakira fatura, fatuli tɛ, irtafa ila rafiqil ala, ko a taara sanfɛla la, a ni taara sanfɛla la. O fɔlen Abudulayi bun Zeyid ye, a jɔlen y'i bolo kɔrɔta, a ko ala, a dusu kasilen a ye mun fɔ? A ko farafa yadayhi ila sama da'iyan bi qalbin hazin allahumma amini fala ara shay'an ba'da habibi hatta alqa habibi. A y'o de fɔ, a ko ay ala, ni ala kira ka taali ko in ko a sabatira, ala ne ɲɛ fila minɛna yan, n kana foyi ye bilen fo ni ɲɛ dara ala kira kan. O yɔrɔ bɛɛ la a ɲɛ fila minɛna la. Ustaz Jire, ala kira ka walanda ye walanda belebele de, hali ni ɲɛnamaya bɛɛ kɛra fɔli la, a tɛ se ka ban. Nka dɔ min fɔra la, o bɛ wasa kɛ waati n'a cogoya kama. An fɛ i ka dugawu k'an ye, an ka kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye. O ye ka bɛɛ lajɛlen fo ala ko in na, ka bɛɛ lajɛlen fo ala kira ko in na, ka jira denmisɛnninw na a y'a jija ka don alakira ko in na. Maakɔrɔba minnu bɛ yen n'olu tɔ tolen don, u k'u jija k'u denw dege alakira ko la, u k'a du da kɔnɔ, u k'u dege a la, parce que ala ko in de bɛ laban. Adamaden n'i yɛrɛ y'a ye k'a fɔ diɲɛ don dɔ la a jɛri a ma ji, u b'i don dɛbɛ kɔnɔ ka t'i da ka sɔli min bɛna k'i kan fana, e yɛrɛ ma tɛ alakira ko la, kibaru min bɛna fili i kan, sɔlawatu b'a la, e ma sɔn alakira ko la, e m'i ka sɛ to alakira ko la, e ma ka foyi kɛ alakira ko la, o de b'a jira k'a fɔ ma k'i bolo b'a jɛ. Ya rabbi, ala kana an bolo kɛ k'a jɛ. Fa kullu amin wa antum bi alfi khair wa khair mushahidi al kiram من كل أنحاء العالم الإسلامي وغير الإسلامي، فنقول السلام عليكم ورحمة الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب الناس والنار والفقر برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مرضى إلا شفيت، ولا دينا إلا قضيت، ولا هما إلا فرجت يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. An bɛ an karamɔgɔ fo ka waleɲuman dɔn, n'o ye a Cheikh Muhamadul Habibi Jire. An y'a fɔ kuma daminɛ la, n'o ye an karamɔgɔ, ala ma hinɛ la, Abdulaziz Jire, o den tun don, ni wajulikɛla tun don jamana in kɔnɔna la. A ye kumakan nafama min fɔ, an bɛ Alahu taala deli, ala k'a faamu ɲuman di an ma. An tɛna kuma janya nka alakira ko kɔni, sallallahu alaihi wa sallam, ɲɛnɛmaya fɛn bɛɛ alakira ko de. Ni maa min b'a la, i ka k'a la, i ka dɔ fara a kan. Wa ni maa min yɛrɛ fana t'a la, an bɛ Alahu taala, ala k'a faamu ɲuman di an ni ma, an ka don a la, ka sababu kɛ ko ko ni alakira kanu t'a la, o ye fɛn fu de. An bɛ Alahu taala deli, ala ka san nataw fana yira an na, mawuludu san nataw, ala k'u yira an na, ka san caman yira an na, an ka jɛ ka alakira kuma fɔ ɲɔgɔn fɛ. Alakira ye ka mawuludu ye don o don de, waati bɛɛ alakira ka mawuludu ye. I y'i sigi waati o waati ka nisɔndiya n'ala kira ye, ka baro kɛ dɔ kɛ n'ala kira ye. Ala kira ye actualité de waati bɛɛ lajɛlen na. Ale kɛrɛnkɛrɛnnenya tɛ mawuludu kalo dɔrɔn na, a kɛrɛnkɛrɛnnenya tɛ waati kunkurun dɔrɔn na. Ala kira ye actualité de waati bɛɛ lajɛlen na. An b'aw fo ka waleɲuman dɔn, aw minnu tun sen bɛ aw ka jabaranin ɲɛma, TV Sirifila ɲɛma, ka diinɛ baro la. Ni diinɛ baro tɛ tɛmɛ aw kan waati si kan, jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan. An bɛ Alahu taala deli, ala ka sigida nataw fana yira an n'aw bɛɛ lajɛlen na. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.